Sanji ani fiɲɛ juguman farimanba, o kɔni o tun bɛ daminɛ Alabama fo ka taga New York. Jamana ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko kamalennin dɔ ni san 15 don, ale ni kɛnɛ karaba bɔra a la, yiri bɔlen ka bin a kan Caroline du Sud, ni o ye Caroline woroduguyanfan ye, ani cɛ dɔ ni san 28 don, ale fɛnɛ ni kɛnɛ karaba bɔra a la sanpɛrɛn fɛ mun binna a kan Alabama. A bɛ Ameriki jamana 10 bɔ. Sow, kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw, olu kɔni ma yeelen sɔrɔ ka sababuya kɛ yiriw ani kuranjiriw olu binnen siraw ani sow kan. Flight Aware, ni ale ye cakɛda ye mun ka baara ye ka jateminɛ kɛ sanfɛ pankunu koɲɛw la, y'a jira k'a fɔ a bɛ Ameriki jamana ka pankunu 2600 bɔ, minnu olu bɔra a ma. A bɛ pankunu minnu tun kan ka pan 7900, ni olu bɔra a dɔgɔkɔrɔ walima olu sumayara wagati kofɔlen min fɔra k'u kan ka taga la, o ma se ka kɛ. Sanji ninnu juguyali nin wagati na, a fanga bonyalen don kosɛbɛ, hali n'a sɔrɔ kulolasɔminiw ni sanji ani fiɲɛ juguba ninnu ɲɛkɔrɔya la dugu 10 kɔnɔna la, ka daminɛ Tennessee la fo ka na New York la. Ameriki jamana ka foroba wagati kɔlɔsili cakɛda y'a jira k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ miliyɔn 29 ani murumuru duuru bɔ, minnu kɔni bilalen don jateminɛni ani kɔlɔsili kɔnɔ ka ɲɛsin fiɲɛ juguba ma kabi tɛnɛndon tileganfɛla la.